Ambalima bamananka mena maliko no ani maliko ka anga fuli ani walima do be kata okelengele na bela jelema fo yan fausi goro la ka fonyana ako bisimila ka bi bamananga kuna foni so hole unkene kono mimi na wala li chama ke awi maliki bareo ani je fanwere ki bareo la wasa dinsi kalata wolu bora dogo koro tuguni mali jamana kono domini okun dogo dara o chera kokura kun a sharia tara mali jamana sharia sumba kolosiro cour constitutionnel fait kasangani darula geleng dowi mali jamana wasablo manyama kalanyini konnana dobena fara wasadunka mandaka mo mina awala wala like anyi we Mamadou Ben Cherifla Sumanu anga janga sorole unaje wasade sigi kalata muntunga nga ke Octobre kalola na klala ka tori kata Novembre la ani Décembre kalola jamana nyamgo ya ira ka fo wasade sigi kalata yere atina se ka ke san ba fla an tan shegi kono jamana saria sumba kolosi yoro no e cour constitutionnel ale dantige okan wasade unka manda muntunga nga kunche Décembre kalo kile bisawa ani kele do farala o kundamana ka kalo woro mali politique bonan kunka beni ka yetogo do koina ga maw kon bise ka mundo abe wati nimbo fanga senamaton olu tumbe ga ira ka fo kalata nga bo adogokoro wala sa kalata kala be kalata mbeke jele yankono ani kalata jole nga mogoro fana be munu fana ya ira ka fo akabo adogokoro kama be uma ko bawo uma yininga ko se tunganga ke bela jele nema ki yininga i akilina tala akola jamana sharia sumba ka sharia tin talin ka fola no be kalata in bo adogokoro o ya ira ka fo kalata in keli ka gele wakati ko folena opmana wasade unga manda o be ta fo san ba fla an tan kononton kono o ba ira ka fo wasade sigi kalata abisonga ke san ba fla an tan kononton kalo saba folo kono wasa blon kono malila kuna foni do be ka ira e ko akabo adogokoro ni kalo woro e o bina ke sababu ye ka kalata labe kalata mbeke bela jele sagoye o temenen kofe jamana nyemogo ani kulu marama fentigu u jera ku tegno bla bega sebe muna Algérie faba la Alger o fana ka se ka waleya politique bena kunka geleya do fana be ko na ke sababu ye ko lu geleya o fana wuli tegno blagera benga sebe do la kosaina kulu marama fentigu ni jamana nyemaw ni nyogonche mimi na ke sababu ye ka alibi danaya sinsi malidenw yere dama ni nyogonche je selegel nani tomba Nations Unies yere tumbo keneka mali jamana ministry mi ni ukachao benendo nyogonde me ani adamadia demeni waliyauka ministry Amadou Konate aye ludurato ka festival tako flana Bambara unudu kabeni taratado Octobre kalo kleta ani woroye place du cinquantenaire la ukwa ma ko andi festival international haklina imbora femi kadara konana obedo nyogonde me ani kerefede ukalo de kadara konana festival yi alaben kera mali jamana ludurato uluka jakulu bade fe Octobre kalo nyinande fa o boraka kene la soro ka fara mo ba chama wereuka anga mo munu mi kene kono Cherifla jabarani sotola Amadou Diallo anaka jatala Fuseni Keita Mamadou Ben Cherifla Sumanu ale de benanya folikani wala sa u ka se ka lakodon jakulu mu be lojurato togola seko ni dongo nasiraka mali kono ya olu ye ni seko ni dongo kene belebele tako flanan sigi kene munga ni ambalma lojurato ka faranyonga jakulu seko ni dongo siraka olu bora mali fan befe kana ani jien fan woro kana ni nyeneje bayina abe fomu ma andi festival international akunde wala sa lojurato ni mato ka se ka lajani flelan keleye seko ni dongo nasirauka nafasoro sirauka se ka yiriwa krefe denga se ka kele ni handicap nu uka festival ni deuxième édition ni akera kenen wasale anye femunu ye yano femunu mise ka yiranka adon ko mogo wirato uni aramadon kenama be kele be bara munge ni aramadon ga bara be kele donc o manga angu ke krefe den mogo yi donc ne bayi ni befe anu uka bara ke nyongo fe anu ka je ka kota manga nyongo fe yasa o se ka ya mabala faranga anu be se ka kulukele ni kele belebele nsigi kune wala sa ambalma lojurato ka se ku ka seko ni ka dongo yira lojurato munu be ni seko ni dongo bula a dogolendo a doninte donc anya wulada na sigi munu be bolola barake olu ka bolola baraka e munu be folige olu fana ka folika e alibi ka san anga autorité ma alibi u ka a jatimine u ka filɛ nujurabato ka kɛnɛ ka to ka kɛ
ministre kelen ou bien ministre yɛrɛ tɛna mɔgɔ ba tɛna vraiment o de man d'an ye o t'an encourager quoi n'u bɛ to ka ya an ka kɛnɛw kan hali n'olu ma wari d'anw ma n'u yɛrɛ an ka kɛnɛ kan a ka d'an ye a b'an ka kɛnɛ la wasa. K'a ta octobre kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na yirali bɛna kɛ mɔgɔw la seko ni dɔnko nasiraw kan i n'a fɔ théâtre dɔnkiliw ani dɔn jaw fana bɛna yira mɔgɔw la k'a ta fo mɔgɔ 30 ɲɔgɔn Mali kɔnɔ ani jamana wɛrɛ mɔgɔw olu bɛna dɔnkili da mɔgɔw ye ɲɛnajɛ kɛnɛ belebeleba in kan kɛnɛ mun n'a ɲɛmɔgɔya bɛ an ka jamanakuntigi muso bolo Keita Aminata Mayiga. CICR ani Mali jamana Croix Rouge olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na dɔɔni kanwuriya kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka ɲɛsin Mali jamana kunnafonidila dɔw ma tile 3 kɔnɔna na hakilina ye a laɲini ye fɛn min ye ka se ka kunnafonidilaw k'olu kalan adamadenya hakɛ o la kɔlɔsili ani o baaraw la ani ni kisi cogow kan dɔɔni kanwuriyali kalanbulon in a sigira sen kan anu doni baaraw olu kɛra ka bɛn octobre kalo tile 16 ma ka kuncɛ octobre kalo tile 18 dunanjigiso Mandena cité du Niger kɔnɔna na Amadou Kamara ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don. Comité international de la Croix-Rouge Bakurubala CICR ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni ye diɲɛ seleke naani binakun kan min ka wulikajɔ ɲɛsinnen bɛ bunahadamadenya dɛmɛni ani u ni lakanali ma kɛlɛko binakun kan jango ani binganikɛwale jugu ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma. CICR de baɲumankɛtɔn ye baɲumankɛtɔn min ka baara ye ka mɔgɔ minnu ni kɛlɛ kɔlɔlɔ ser'u ma k'olu dɛmɛ ka don u jigi kɔrɔ. Donc bibi na an ye ɲɔgɔnye dɔ organiser kunnafonidilaw ye donc ɲɔgɔnye in kun ye min ye sisan nɔ i n'a fɔ ni kunnafonidilaw n'u b'u ka baara la u ka baara sen fɛ u bɛ se ka kɛ u bɛ se ka kasara dɔw ye walima u yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kasara sɔrɔ donc k'a dɔn ni nin tigi joginna sisan joli bɛ ka bɔ a la ou bien nin tigi sen karila ne kan ka se ka mun de kɛ yanni dɔgɔtɔrɔw ka na. Donc an ka ni atelier ni ɲɔgɔnye kun ye o de walasa ka fɔ journaliste ye i bɛ se ka nin fana kɛ k'o fara i ka kunnafonidi fana kan donc an bɛna a yir'u la fana an ka sariya sunba min bɛ yen sariya n'a tɔgɔ ko DIH droit international humanitaire ale ye sariya ye min bɛ labaara kɛlɛ wagati donc o sariya in fana a bɛ tangali jumɛn lase kunnafonidilaw ma an bɛna o fana ɲɛfɔli k'u ye an bɛna masala o ko kan. Ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni diɲɛ seleke naani kɔnɔna na ka fara a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Croix-Rouge malienne u ka nin waleya in ka ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma a diyar'u ye kosɛbɛ wa u y'a bisimila bonya ani karama ye kɔnɔ. An bɛ CICR ni Croix-Rouge mɔgɔw fo u ka nin hakilina in na mɔgɔ bɛ ni i y'a faamu k'a fɔ ko ka i kalan n'a ma min fara i kan a tɛ o bɔ i la o tigi bɛ a ye k'a fɔ nin kalan nin a fana ni a nafa de don mɔgɔ minnu ye a hakilina ta u y'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw nafa de bɛ u la u ka baara kɔnɔna na i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i ma tɛmɛ kunnafonidilaw fɛ a bɛ dan i yɛrɛ kelen na mɔgɔ tɔw tɛna lakodɔn nka an bɛ don min na i ko bi diɲɛ kɔnɔ kow ka ca maa ti kasara na kuma dɔn n ye kunnafonidila ye n ye kameraman ye n ye radio baarakɛla ye i bɛ baara kɛ jama de la o jama la dɔ bɛ se ka kasaranin dɔ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ni dɔnniya dɔ tun b'e la i tun bɛ se ka tigi bali a kana sa ten o sababuya la o dɔnniya min ni o tɛ anw na ninnu bɛna o de don anw na ni ka an kalan n'i ye mɔgɔninfin ye degun kɔnɔ a kɛra sirabakan kasara o walima a kɛra kasara wɛrɛ o yaasa a tigi ni kana bɔ la e jɔlen ɲɛna e kan ka mun kɛ e bɛ se ka mun de kɛ k'a tigi ni kisi donc ne bolo nin hakilina min ni a taara ninnu fɛ k'a ɲɛsin kunnafonidilaw ma an yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ kɔrɔtɔlen don a ka daminɛ an k'a dɔn ko dɔnniya wɛrɛ bɛ yen min tɛ ka kuma arajosow la dɔnniya wɛrɛ bɛ yen min tɛ ka kuma télévision na a t'an kɛ dɔgɔtɔrɔ ye sa nka a b'a to n'an fana bɛ se ninw kisi cogo la. Tile 3 kɔnɔna na Mali kunnafonidilaw jamana ta ani kɛnyɛrɛye taw u ka dɔnniya ta na kawariya ka ɲɛsin kalanbulon ma minnu bɛ tali kɛ bunahadamadenw u ninyɔrɔ n'u ka hakɛ dafali ma ani lakana sabatiliko ɲuman ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma gwɛlɛya wagatiw la o ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na nin dɔnni kawariyali in bɛ tali kɛ o dakun 3 hukumu kɔnɔna na. Laɲini ye walasa u ka se k'a dɔn kunnafonidilaw walasa kunnafonidilaw ka se k'a dɔn
tangani minnu b'u kan an ka sariya sunba in ka sariya min kan ka labaara kɛlɛ wagati la ani o ka se k'a dɔn fana fɛn minnu kan ka kɛ walasa n'i ye kasaratɔ ye a ka kɛ accident ye circulation na ou bien a ka kɛ journaliste kunnafonidilaw u ka baara kɔnɔna la n'u ye kasaratɔ ye ou bien n'u yɛrɛ kɛra kasaratɔ ye u ka se ka min kɛ. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye CICR a bilara sen kan san 1863 san janko diɲɛ mɔgɔw u ka se ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma min la ɲinina nin kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bilabagaw fɛ sen kan wa a bɛ diɲɛ jamana kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a bolofara min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ ale ni Croix Rouge malienne u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye nin dɔɔni kawɛrɛlen ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma. Sɛnɛko nafa ka bon kosɛbɛ baratanya kɛlɛli la ani fana farafina ka yiriwa a bɛ o ko fɔ wa san laban ninnu kɔnɔna na a jiralen do k'a fɔ olu yera kosɛbɛ k'a fɔ nafaba bɛ sɛnɛko la o kama denmisɛnw kɔni olu tɛ k'u sen don baara in na kosɛbɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ o bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye denmisɛnninw ka kɔkɔrɔdɔnbaliya ye ka ɲɛsin baara in kadara kɔnɔna ma hakilina ɲumanw sɔrɔli ani musaka ko binakun kan Abdul Karim Sako ani Samba Traoré olu ye wulikajɔ kɛ o ko kan an ka jɛ an k'o sɔrɔlenw lajɛ. Mali ale ka sɔrɔ sira belebele dɔ ye dugukolo baara ye n'o ye sɛnɛ ye mɔni fo ka taa se baganmaraw ma an bɛ don min na ko bi sɛnɛ o tɛ kunfɛ baara ye bilen ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma ka se ka sɔrɔ o jiri o baaraw b'an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ caman na bi na fɛn min ye jamana ka siniɲɛsigi ni bɛɛ ko ma ko denmisɛnninw dugukolo baara o ye fɛn ye min ni denmisɛnninw caman kelen tɛ k'o don ba la o sababu ye mun ye caman ka faamuyali la kunnafonitanya don i n'a fɔ dɔw fana y'a jira ko dɛmɛ de tɛ ka ɲɛsin u ma jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka dugukolo baara k'o to bolo kɔfɛ wa. diɲɛ jamana foyi tɛ yen n'i b'a sɔrɔ ko u taalen ɲɛfɛ ni sɛnɛ tɛ mais n'i y'a ye anw fɛ yan bi k'a fɔ sɛnɛ yɛrɛ mɔgɔw m'a minɛ ba la ayiwa n bɛ se ka reproche kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw la fɔlɔ ka d'a kan n'i y'a jate minɛ i bɛ o kumakan mɛn don o don k'anw kɛla deuxième corps la anw kɛla troisième ou bien premier corps la mais i b'an ka fanga sigiyɔrɔw lajɛ bi corps yɛrɛ fani pour que jamanadenw k'a dɔn ko nin bɛ anw fɛ yan bon i t'a ye faama si kan na ka daminɛ président na fo ka s'a ka ministre ma donc o ye fɛn ye min b'a jira jamanadenw na bon an yɛrɛ bɛ ka min sɛnɛ c'est tiɲɛ don wa n'a y'a sɔrɔ an ye sɛnɛ don ba la ka kɔɔri mun n'an ye o yɛrɛ sɛnɛ fɔlɔ k'o ye jamana yɛrɛ susi dɔ ye normalement jamana kan ka o fɛnw de ta k'o yanga jamana ɲɛfɛ k'o yanga diɲɛ ɲɛfɛ min ni Mali yɛrɛ tɛ kelen ye mais i yɛrɛ mana jateminɛ hali minnu bɛ bɔgɔlan feere anw fɛ yan nɔ i bɛ taa dɔw sɔrɔ a ka place la hinɛ bɛ don i la parce que i b'a dɔn maliyɛnw t'a fɛ bon n b'a dɔn sini ma Mali bɛna siri sɛnɛ kelen de la Mali bɛ sigi sɛnɛ kelen la ka d'a kan foyi tɛ ka taa ni sɛnɛ tɛ. yan ye sɛnɛkɛ jamana de wari kɔni tɛ Mali balo i ye sɛnɛ kaw ye balo awɔ n'i ye wari fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ don sɛnɛfɛn na ka ye ka denbaya nin balo an tɛ foyi la yan ni sɛnɛkɛfɛn tɛ denfa mana foro la den bɛ foro la ni denfa tɛ foro la den bɛ taa mun kɛ foro la ka bɔ yan jamana tan dɔ tɛmɛnen yan n'i y'a carte d'identité yɛrɛ b'i bolo k'i bɛ taa pays wɛrɛ la ni kurubatali yer'a kan i bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye ko sɛnɛkɛla don k'a bɛ i saboter bɛ taa bɛ carte kɔnɔ bɛɛ bɛ ko commerce ou bien fonctionnaire ye n'o tɛ engrais ko tun tɛ yen waati min na k'a dirike bɔ k'a dulon gunguru na foro kɔnɔ k'i biri ka sɛnɛ kɛ k'a wɔsi ka denbaya cɛ 100 balo ka muso 10 balo ka muso 20 balo ani ya denmisɛnnin walahi o tun ye Mali la yan kɔrɔ an bɛ ɲɛ malo dɔn mais bi cɛ kelen mɛ a tɛ se ka mɔgɔ 5 balo n'a ma haramu don i tɛ se ka mɔgɔ 10 balo bi an ka sɛnɛkɛbaliya nin tan nin kɔnɔ ni ma ŋana mun kɛ kasabɔn falen tɛ nin ye wa mun ye k'a kɛ baarakɛbaliya sɔrɔlen bɛɛ fa i ma foro le lɔn ka fɔ k'a kan ka sɛnɛ ni Mali ma tagabolo yɛlɛma a bɛ fɔ a ma ko kunun Mali bi Mali kɔni tɛ. n'an bɛɛ taara an to ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na a tɛ na ɲɛ donc hakilinaw tɛ se ka falen yen nɔ an bɛ to o yɔrɔ la an bɛ groupe yen nɔ donc opportunité minnu wɛrɛw bɛ kɔfɛla la an tɛ se k'o ye côté wɛrɛ la an mɔgɔ minnu fana y'a chance sɔrɔ k'a ko kɛ mɔgɔ minnu y'u conseiller ka to o sira kan donc olu mɔgɔ kelenw fana bɛ se ka jeunesse parti dɔ sensibiliser k'a yira a nafa ye min ye donc u bɛ se ka olu fana bɛ se ka o chemin suit ka taa. ka se ka dugukolo baara k'o sɔn don denmisɛnninw na o ye fɛn ye bi o tɛ taa wale dɔw kɔ i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma nansarakan na ko modernisation n'o ye dugukolo baara minɛnw ye kabini masimaw la fo ka taa bila fɛn wɛrɛw la maa wɛrɛw ka jate la an ka balo caman bɛ yen minnu bɛ bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw la ka na o de donnen don ba la ka tɛmɛ anw yɛrɛw ta kan. fɛn minnu bɛ na ka bɔ kɔfɛ bon n'i y'a
mina misali ta fɛn fila kan peut-être malo ani nɔnɔ malo min bɛ bɔ kɔfɛ est-ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ min y'a qualité sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko vraiment ni malo in ko malo min don ko a ka ɲi malo in bɛ bɔ Thaïlande 14 000 kilomètres kilomètre ba 10 ani naani o tɛ ya 14 000 kilomètres ka tila ka na daja ka tɛmɛ ɲɔnɔ malo kan min filɛ nin ye a 250 kilomètres o bɛ kɛ cogoya jumɛn na c'est que ko dɔ bɛ yen sisan ni o malo fila in bɔra sugu la min da ka di mɔgɔw b'o de san o donc o kɔrɔ ye ko c'est à dire an bɛ ka wari di malo jamana wɛrɛ mɔgɔw de ma n'a an ye ɲɔnɔ malo san o wari nin bɛ to ɲɔnɔ sɛnɛkɛlaw de bolo donc a bɛ se ka kɛ sababu ye olu fana bɛ taa ɲɛ sɔrɔ parce que u ka sɔrɔ bɛ taa ɲɛfɛ mais ni anw yɛrɛ maliyɛnw ko bon an ta man ɲi ninnu de ta ka ɲi nɔnɔ bɛ ten nɔnɔ kɛnɛ feere dɔgɔyara sisan Mali la k'a sababu kɛ nɔnɔ mugu min bɛ bɔ kɔfɛ ka na mɔgɔ tɛ min yɛrɛ qualité dɔn mɔgɔ t'a si dɔn fɛn dɔ kɔni sɛbɛnlen b'a ka ɲi ten dɔrɔn ko a bɛ taa mais jɔn y'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko o don i y'a ye nin bɛɛ bɛ découler politique de la notamment politique dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko accord de partenariat économique entre l'Union européenne et la CEDEAO i y'a ye o politique nin ko c'est à dire fɛn o fɛn bɛ bɔ Union européenne jamanaw na a bɛɛ bɛ se ka don Mali ni CEDEAO jamana bɛɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ taxe ma k'a la foyi ma k'a la impôt tɛ sigi a kan foyi tɛ don a la bɛɛ bɛ don comme ça o tɛ mɔgɔ minnu bɛ o baara sugu kɛ yan nɔ o ye k'olu faga de o ye k'olu éliminer o ye k'olu faga de parce que olu bɛna n'u ka fɛn ye u ka fɛn da ka di ka tɛmɛ ta kan e bɛ bɔ n'i ka feerefɛn sugu la ka taa n'a ye a tɛ san bi a ma san sinikɛnɛ i b'o baara bila kɛ parce que i tɛ ka fɛn sɔrɔ a la o ka sababu kɛ u bɛ na ni produit minnu ye fɛn minnu ye ka bɔ kɔfɛ nin bɛɛ ye sababu ye denmisɛnninw ka gɛlɛya sɛnɛkɛyɔrɔ ta fan fɛ parce que n'i bɛ baara la i tɛ fɛn sɔrɔ a la i b'a ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la o. dun ka fa o tɛ se ka sabati abada fo dugukolo baara o ka matarafa wa an bɛ waati min na dugukolo baara a bilama n'a kunulama danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ waati yɛrɛ lahalaya ye. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an wolo lajɛ. Algérie jamana kono wasadenw farame ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmayaso wasadenw ma 200 ɲɔgɔn na ka ŋwara da wasabulo da la ko wasabulo ɲɛma tɛ don ka sabu kɛ ko ɲuɲu ni ɲɛɲa bɛ wasabulo ɲɛma nɔfɛ ni o ye Sayida Buhaja ye ka fɔ yuruku ka semi sɔnga ye o la o tɛmɛnen kɔfɛ wasabulo nafolo dɔw donna sira dɔw fɛ minnu dɛsɛra jɛlenw ye k'a ye maa dɔw fɛnɛ ta baara la wasabulo kɔnɔ minnu fɛnɛ ma taa sariya kɔnɔ n'a ɲɔgɔnna jakiw fanga ɲini dɔn 5 ɲɔgɔnna ka bɔ jamana ɲɛmayaso fanfɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka ɲini wasabulo ɲɛma fɛ ko fɔ a ka wala sɛmɛ u y'a yira k'a fɔ bi olu faramɛ ɲɔgɔn kan wasabulo da la ka hakɛ dɔ de ɲini kiri k'o kɛ u ye sariya k'o kɛ u ye barisabu ka da kan u ka wasabulo ɲɛma wasabulo kɔnɔ bi u ta fɛ o kumana u bɛ wasabulo da la k'o de jira diɲɛma na nin kɛra Bambara Sheka ka kumaw ye wasaden do jamana ɲɛmayaso wasaden nka ma caman y'a jira k'a fɔ wasabulo ɲɛma Sayida Buhaja a man ka jigi tigɛ jigi dɔw bi sɔrɔ a bolo wasadenw na barisabu ka da kan dɔw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ sariya kan ka labatu wasabulo ɲɛma bi cogo wasabulo ɲɛma yala san 5 de do n'o ma dafa a ti wuli Wamer Saoudi o ye wasaden ɲɛ min hakilina y'o ye ka bɔ fanga ɲini dɔn kɔnɔ u ko min ma ko Rassemblement pour la culture et la démocratie a ko wasabulo ɲɛma tɛ se ka bɔ wasadenya la n'a ma diya a yɛrɛ ye bi ko sariya de kɛmɛ k'o bɛɛ fɔ a ko misaliyala don min na a bɛ wasabulo ɲɛmaya ɲini k'o don olu ye cɛbɔ dɔ bɔ k'o jɔ o k'i kwada a kɔ a la nka a ye sebaya ta o kan ko nka o t'a bali ni sariya kan ka fɔ yɔrɔ min na olu ka sariya fɔ lapasali tɛ maa in tɛ se ka wuli o cogo la wasabulo ɲɛmaya la olu filaw ni ɲɔgɔn cɛ wasaden wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu kɛmɛ ka ɲini bɛɛ fɛ sigikafɔ ka kɛ fura ka sɔrɔ gwɛlɛya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni kunnafonidilaw ka siraw ye ko barisabu ka da kan ko tɔgɔtiɲɛ don Algérie fanga yɛrɛ de mɔ tɔgɔtiɲɛ don Algérie fanga bondaw mɔ ko kumana u ka lajɛ u ka sigi ka kuma minnu k'a ka wuli ka bɔ wasabulo ɲɛmaya la ani minnu ko a man ka wuli ko barisabu ka da kan ko sariya ma wuli cogo fɔ n'a jara a yɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka sigi ka kuma ka fura sɔrɔ gwɛlɛya la k'o de kan ka kɛ laɲini ye.
Maroko jamana kono tarata tere do ye sira bla ninga ma woro bone anina kama bishegi anima woro jogi Mohamed Rabikele ni ale terengo chageda nyemaye ale ya yira ka fo segasegelu da yelele do ko inge jugo kunga tere sira ka sira bla jugo me fo kata dafiri kama ubone unina ko na nyenyini amawla doniya ka fo jaw minun zorola ulu jaw kume ka tere koni mbile jirafa bela jelela kereuka ayaminye tere ere kungulo ye ukoni zebe korononi ne kundu do ya yira ka fo tere buliba ere sa misonga ke Maragu masake Mohamed Sisi ye ajira jamana deuna ka fo maminu mbonena unina ma woro ko faso ni yoni uga janaja musaka bela jeleye minu njugina ko lu fene gwengwe ka lapidani zo la soro lapidani zo mine ubi furake fu falaki fenena Guinée équatoriale jamana nyema Teodoro Obiange Mambazo koye akadema ya masabanyo na ke jalatigi bawye Guinée équatoriale surasiya binakuka ayrede ni oye tokotigi baye jienyefe no fena ye jamana nyema danga nye aleka danga Teodoringa ngema Obianga mangi aye oke general de division ninga masaba wore ufara ofeneka ulubela jeleye abalimawye ningo nunu bela jele kera ka beni Octobre kalo tani duruye ndenende mene nyongumbe bado simve nyongumbe ba mingumi Guinée équatoriale ka yerema horonya soroli sambiduruna nyanamaya Teodoringa Obianga ne oye jamana nyama Teodoro Obiange Mambazoko deye ashibe sambina ni anisa ngonondona jamana nyama danga alekera general de division ayre benga dobe ko Victoriano nswe okomo o fenekera generalier katase afaka numekedo fenemo Jose Enema Obama ana burange ni oye Fosto Abeso Fumaye ni masaba nunu fene bela jelekera generalu ye kafara jamana nyama deka Dien dongodo Guinée équatoriale dodebe kafara jamana nyama de Teodoringa Obiange Mange ka fangaka juin kalo chamanjala misalila ajirala furuba chakela ula atise bo jamana da febli fo jamana nyama danga jamana nyama de Teodoringa Obiange Mange akakeno ka yamaria ye Kabini Teodoro Obiange Mambazoko faye fangata sa 1979 kafo jaso sinve kana blabila sigi kafo woro de kera ani fangasina mato ni nyonje okora ye mushalakata ni fangasina matonje aleta foko ku kiga foko banangu ibitita balabala kenemo sigi kafo laba mingera ani fangasina mato ni nyonje juye kalo temene okera tokaje bar sabu kadaka wili maseka ke no ya daka Ethiopia ministre nyama kura Abiy Ahmed aye aka gouvernement ngura da bela jele floka Ethiopia jamana kono mi ngemandi farafina ode kerafe chene musoka dama Kenya kama ko parité gouvernement kono ode seraka kafe chaye tanye muso ye tanye wa ministre hage jwayara bawo abina fangana mami mugani zegide kunye ministre uye o mugani zege fenana muso kunye duru doronde nganize muso kembe tanye chekembe tanye bulufa ere membe koka amada dama Kenya dama donimo chewuni muso ni nyonje ministre sobe ministre sola o mandele ka ye musulaka ka boloka ale yobla musulaka ka boloka no ye surasiya ministre soyi o dira musulaka domo ko Aisha Mohamed ministre nyama kura Abiy Ahmed ashibe sambinani ani sandlala kabina nana fangana ayela idu chamanda jamana deunye abeka minu mbocho nyini usirafe udaye ka yelemadu fanga bundawula kerengere nyala gole ya mingume Ethiopia danje bonyo jamana ni nyonje Eritre ni sanjama ngudu asira ka sababu ye ko noya Eritre ka unana bo Ethiopia masake ye wa Ethiopia masake fenesi meta bo Eritre masake ye ngagole ya be yoro mingoni na akafanga kono alino ya sorola damine do abulo oye halibi be malia mi me shia flaw ni nyonje ale oromo ye okora ye shia mi me Ethiopia jamana kono ni obugumbe ukama ko majority olu dene kundo kerefe fanga talila fenfen samugani ngoye obubo namanya ka fokuma be unishia wore be nyona shia mi me fangana Ethiopia de unyaru ya laje ma nyemo ya laje fanga imise bla oromo ere fene ka bolo katenza ode nanani Abiy Ahmed nani ye ministre nyama yala ngasigile ko be ministre nyama yala tile damado okofe akashia oromo lakaw anishia mi wele ko gedewo jamana worodugu yamba fe olushina ka katabali banani sola sigi konondo wili nyona ngaye wili ka jo ne fera osigi singa ka se ko dasa
Madagascar kauka kalata labeni jakulu commission électorale nationale indépendante seni nyama yesigi ka fodo nudo ani fanga sinamato nyama ni nyonje minu nye chebo ye jamana kundike sigi kalata ula nabike novembre kalo tile wolo vla nata sigi ka fo famba kumbeka bulipe minga fanga sinamato ngeme ku bulungwani de nyeshi fami mo ne oye kalata sebemba ye fichier électoral ka fo ko nyami do bero mabe mala utoko sebembe utebalula do yoru toko sebengo flankembe kalata sebemba ka onanywa na jaki kan kalata labeni jakulu commission électorale nationale indépendante seni ya nyini kasigi ka foke ani fanga sinamato nunu nyonje ude kaka mabisaba ani maworo de cheboye kalata ina nga mugani ngelembela jele yira keneka uni seni nyama ni nyonje kalata labeni jakulu commission électorale nationale indépendante seni nyama ni oye ere rakotomani aya yira ka fo uye femi nouveau ale yu bela jele sebe ka fo ko mado sambe utoko ube wale gele do utoko usebe ngu flakembe kalata sebe mbaka ku nana ni gafe wiye ku kadalu tengu ala ko olu fene ka bara be me femi mo ka wili ka se jamana fa bela jele la ka jatimine ke no ya sorla ko kiedu ko nga ku kala nyini ye minye ka fo ko kalata sebe ko ka seginge aka ka reviser ni oye ka fien ufurake ako sharia de bo fo obike sanwo san mamina o kuma fene dombe ni kibina no o karaba ko kara kurula ko ba jerade ka fo kalata be mina ke no muru karo le wolo bla ko ka bo amo kano chedu nye tile mugani nzaba ye ko kechu tala ko kuma na feme be nyine fanga sinamato nyama nunu be ni cheba udu ko be se ga lalla hakili kunja ma oni nyonja chuko mina ubala lati nga sharia fene tise ka soso sananga bi bamalanga kuna foni sole kunche chakeda mi ni obenyeshi dugukolo sharia ko nyana boli kama ni we réforme domaniale et foncière du Mali o nyema yaso secrétariat permanent ko abada dugukolo tigu bela jelen kuloka jole ani jobaliu kabo Bamako sigida woro bela jelen kono mununi oluka fiche d'invitation soro ko alangini nendo bela jelen fe ugata uka dugukolo enregistré uka sigida mairie baula o bara nunu ku adaelene kundo kabe octobre kalo kleta ani duru temenene ma do farala o kun tagalaka katabla fo octobre kalo klebi sabala wala sa uka seka uka dugukolo enregistré uka sigida nyamaya so ba ukononana alangini nendo ubolo ukatani gafe dawi ina fokomi uka dugukolo papio wala sa uka enregistrement bara obesega ke amba wala donia ka fo o bara nunu alangini abedo kadara min konnana dugukolo uka seka lakana chogoya mina domina dona nata ukononana mogore kana seka wuliki jo ka fo tiwere ka soro dugukolo la ninga utega ko ka bo uka dugukolo la kada bara nunu nafauka ore kama do farala bara in kuntagalaka ninga tabla octobre kalo klibi sabala famunya ko nyuma o langini nendo bela jelinfe bataki intege noblala dugukolo ko sharia nyene boli ba je kulufe o chakeda ore be dansigi ke bi bamananga kuna foni soro leona munu seraka faranyo nga kabeneni kumanyi kuna fundi sonye moga sofe kala se auma au ni chia kwa nyama dalula ni alama basi were kella selina ta amina na nyogon sore hanno au ni chia au kambe